Hali a tɔgɔ fɔ man di ne mais e ka nin to ne ma muso ko de man di an b'a kasa cɛ a nun na n'u ɲɛ ta n'a ye waliden ɲuman ni koko ɲuman e ni Ala cɛ ale b'e sɔrɔ ah ee ne yɛrɛ mana an siɲɛ k'ale nana ko a bɛɛ ni Tangara papa de bɛ ka nin ko in diya la walayi. E tanti Fimani o dun bɛ diya ne ye e ka fara ne kan sinon ni cɛkɔrɔba nin nege bɔlen han a mana ne diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ cucucu de la ne kɔ walayi n'i sera ka kuma tɔnɔ Tangara fɛ a ka nin gɛn ka bɔ nin na a bɛ diya ne yɛrɛ de ye. E ka nin ko tɛ. N'a tolila n'a tolila kasa bɛ bɔ. N'a tolila kasa bɛ bɔ. N'a tolila kasa bɛ bɔ furujugu tolila. Kasa bɛ bɔ. N'a tolila kasa bɛ bɔ a kanujugu tolila. Kasa bɛ bɔ. N'a tolila kasa bɛ bɔ jɛɲɔgɔnya. An y'an yɛrɛ ta i ma ye damanda in diyara. Diyara i ma ye bɔkɔrɔ diyara. Bɔkɔrɔ dugutigi a dugutigi fo n ye. Ni diyara i ma ye damanda in diyara. Bɔkɔrɔ alimami alimami fo n ye. Ali ka da tilanu a damanda in diyara. Ali ka da abarema bɔkɔrɔ diyara. Diyara i ma. N'a tolila n'a tolila kasa bɛ bɔ. N'a tolila kasa bɛ bɔ. N'a tolila kasa bɛ bɔ furujugu tolila. Kasa bɛ bɔ. N'a tolila kasa bɛ bɔ a kanujugu tolila. Kasa bɛ bɔ. N'a tolila kasa bɛ bɔ jɛɲɔgɔnya tolila. Kasa bɛ bɔ. N'a tolila kasa bɛ bɔ balimaya tolila. Ala ka kisi Ne jɔn tolila. A ko n tɛ Alina ka denni ɲɛ sigi. N'a tolila kasa bɛ bɔ. Ne bɛ taa nin ko ɲɛɲini. Ko bɛ bɔ nin la. N'a tolila kasa bɛ bɔ. Ni ma mɔgɔ sɔrɔ min bɛ tunya f'i ye mɔgɔ dɔ sara o ka tunya f'i ye. Ee ale sigilen bɛ mun de la yan? Dɔgɔnin o tuma mun bɛ yen? E ɲɛ bɛ mun de la? I tɛ t'i ka ci la? A kuma banna koyi. Kɔrɔkɛ a tɛ ne n'e cɛ koyi. A bɛ ne n'i ka sunkurubadennin de cɛ. Dɔgɔnin est ce que fa t'e la? I kunkolo de tiɲɛna wa? Ou bien mun de b'i kɔ ba? E ka nin to yen sa a tɛ nin cɛ koyi a bɛ nin ne de cɛ e ka nin to yen bani. O tuma e bɛ k'i yɛrɛ kɛ jɔn de ye tan? Ee e bɛ ka wuli k'i jɔ ne de kama? Ni ne kɔrɔkɛ tɛ yan nɔ e bɛ sɔn ka wuli k'i jɔ ne kama? N tɛ n'i dɔn sa i n'a fɔ dɔnni tɛgɛrɛ ye. Ne ko aw bɔgɔrɔ ka musoman ninnu aw bɛ k'aw yɛrɛ filɛ jɔn de ye tan de i n'i terimuso. An bɛ k'an yɛrɛ filɛ o de. Aw ye mɔgɔ sugu jumɛn de ye? An y'a jɔ Ne ko e n'i terimuso. Mun de ye kɛ tan tɔ ba? Impoli e ti maloya mɔgɔ ma de ya? Bébé e k'i sen bɔ a la bani e tun b'a to ne n'a ɲɔgɔn cɛ an k'an sigi. Non. E y'a ninnu to ne ma bani. Walayi ne bɛ nin kare tigɛ ninnu na. Eh Ngolo. Eh Ngolo tɛ nin de. Eh Tangara. Han? Angolo. Angolo. An cɛkɔrɔba. An ce. Baasi tɛ. An ba. Baasi tɛ. Alhamdulilayi. An ba. Ba. Eh Ngolo. I bɛ furatigɛ la ou bien a bɛ cogo di? Eh walayi Tangara, n bɛ furatigɛ la ka taa di n ka baw de ma. E b'a dɔn ni tilema bɔra kow ka ca. Walayi. Baganw ka dumuni ko a ɲɛ tɛ sɔrɔ n'i ma furakɛli kɛ ka taa d'u ma. Eh Ngolo ka baganko yɛrɛ kɔni. I timinan ka di. Eh Tangara. I yɛrɛ yiri diyara ne ye dɛ. I ka hakɛ to. Nafigiya tɛ dɛ. Eh ni maa ye min ye f'i k'o de ɲɛfɔ. I terikɛ Bafiye. Bafiye. Bafiye kelen kelen. I kɔlɔsi Bafiye la dɛ. Eh ne ka so ani Bafiye ka so de gunnen don ɲɔgɔn na. Wa ne ka a ka bitigi ani ne kɔrɔkɛ ka bitigi de bɛ ɲɔgɔn na. Eh ne ɲɛ ye min ye ani ne tulo bɛ min na. Tangara i kɔlɔsi dɛ. Eh Ngolo. Ko ni ne kunnafoni dɛ. Eh ne bɛ min dɔn ne terikɛ min bɛ yen dɛ. Hali muso yɛrɛ min bɛ ne bolo. I bɛ de kɛra sababu ye k'a ɲini ka di ne ma. O muso ko dɛ. Ko in bɛɛ wɛrɛ de nɔfɛ. A ye muso min d'i ma. Ko b'a kɔfɛ dɛ. Cɛla sɔminen de ye subaga ye. Ayiwa. A ye nin ye dɛ. Ee o kɔni tɛ se ka sugunɛ kɛ fo fama ka b'o la. Ayiwa an bɛ waati min na bi ni Bafiye feere la i muso a ye min d'i ma dɛ a bɛ tɛmɛ n'a ye. N yɛrɛ tulo de y'a mɛn a bɛ ka fɔ a terikɛ dɔ de ko muso in e man kan ale ye muso in ye ka baara min da e kan k'a nimisara parce que nafolo b'a bolo. C'est vrai i ka nin kuma ye ne hakili lajigin sisan han parce que don dɔ ne dɔgɔkɛ ko n ma ko ale ni Bafiye bɛnna mais a b'a la ka bɔ ne ka so mais o don ne m'a ye. Parce que a y'a ye ne muso b'a la ka n sen ko. Payi payi o yɛrɛ de don. Basigi wa hali n ka madamu ko ma ko ale t'a la kɛ n terikɛ in faamu sisan tile fila in na. Parce que a tɛ tile fila bɔ a ye ko dɔ y'a ɲɛ kan o mɛ k'a hakilila ko ye quoi. I b'a sɔrɔ o de don. Ɔ ne kɔni y'a f'i ye ayiwa nafigiya tɛ dɛ parce que an bɛɛ ye dugu mɔgɔ ɲɛnama dɔ de ye. Wayi wayi. N'i lasɔmi a la. Aa n golo nin diyara ye. Non vraiment ala k'an to ɲɔgɔn ye. Yee i ye kuma koba le kalama. Ɛɛ ne terikɛ b'i ye. E m'a dɔn adamadenw tɛ siran ala ye tuguni. E mɔgɔ min ye muso kɛla sababu ɲuman ye ka muso ɲini ka di ne ma o. Ko hinɛ b'i la o. E kɛla sababu ye ka tila k'o ɲɛbɔ muso kelen fɛ. O kuma b'i lakali cogo di sa? Min i grand frère kun ye n wele n'o ye Tangara ye. An ye kuma caman fɔ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuma yɛrɛ kun bɛ e ni ne ka ko de kan. Ɔ n ko n b'i wele an ka kuma. Grand frère k'e wele wa? O tuma a ye mun de fɔ e ni ne ka ko la? Ne t'o kalama dɛ. A tun y'a laɲini ko e ni ne ka teriya komi a mɛnna wɔɔrɔ san an bɛɛ kɔrɔbayara an sera ko dɔ kɛ donc a y'a laɲini ko e ni ne ka kɛ ɲɔgɔn cɛ ni ɲɔgɔn muso ye. Aa nka a ka o kuma in a ye n dabali ban dɛ. E Ali e yɛrɛ b'a dɔn e ni ne daga wuli man di wa fɛnɛ e ni ne daga wuli terimuso bɛ ɲɔgɔn fɛ donc e yɛrɛ ye mun fɔ o ko la? I y'o terimuso ko min fɔ o yɛrɛ de ye ko in fiyɛma yɔrɔ ye sabu ne ni e terimuso bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye La ye hakili la e yɛrɛ de y'o laɲini ko ne ni La ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ko in problème bɛɛ o yɔrɔ de ye n'o tun tɛ a tun bɛ se ka kɛ. Ne b'e ɲininka o e ni La ka ko donc e bɛ La fɛ sɛbɛ de la wa ou e bɛ fɛ ka kolonkɛ dɔrɔn de k'a fɛ ou e bɛna furu de? I ka ne jaabi o la tantɔ. Mais e bɛ fɛ ka mun de fɔ o yɔrɔ la? Depuis ne ni La ka ko daminɛ ne y'a jira i la n ko La ka ko man di ne ye nka e sababuya la ne donna La ka kanu na. Tiɲɛ yɛrɛ la min ne tɛ La fɛ dɛ ne teri y'i ye o de kama n b'a f'i ɲɛna. Donc o la sisan ni e b'a dɔn k'e tɛ La fɛ e dun ne bɛ ɲɔgɔn kan teriya la a bɛ san caman bɔ e bɛ ne jogo dɔn ne yɛrɛ bɛ e jogo dɔn donc o la a kɔni bɛɛ bɛ bɛn ne ma i b'a dɔn a bɛɛ b'e de bolo sinon a bɛɛ bɛ bɛn ne ma. Tiɲɛ yɛrɛ la min i ye min fɔ o ye tiɲɛ sabu ne b'i jogo dɔn i bɛ sɔn min ma i tɛ sɔn min ma ne b'a bɛɛ lajɛlen dɔn nka an t'an hakili jagabɔ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ. I b'a dɔn Ali de i b'a dɔn waatiw tɛmɛna ne kun y'a kɛ teriya dɔrɔn de mais an bɛ waati min na komi sisan tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ni n ko ko n ka tiɲɛ fɔ ni Ala cɛmancɛ la fɛ dɔɔni bɛ yen sisan de ka ɲɛsin e yɛrɛ ka fanfɛla ma i kanu yɛrɛ de bɛ ne la sisan komi lako bilala la ne fana ye n ta dogo. E ye min ne dun m'a ye ɲɛ kan waati si i n'a fɔ ni fɛ sira la ni kanu dɔ bɛ e dusukun na ka ɲɛsin ne ma. E tɛ se k'o dɔn. Ɔ e bɛ fɛ an ka kɛ cogo di sisan? An b'a kɛ cogo min na min fɔra an bɛ se k'a bɔ yen dɔrɔn an b'a kɛ furuko ye dɔrɔn. Aa min nka La man kan ka bɔ o kalama dɛ an b'a ko kɛ dogodogo ni dogo la f'an ka se ka an débrancher ka bɔ La la. O ka nɔgɔn kɛ ne terimuso ye La ye donc e n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ o gɛnni man gɛlɛn yɛrɛ o solution bɛ ne bolo. I b'i jija nin kuma in kɔfɛ foyi kana tɛmɛ i ni La cɛ cogo si la ne bɛ La dɔn a fɛɛrɛ ka bon cogo min na ne de b'a dɔn. D'accord. Problème ye n'i ko ten. N'a tolila n'a tolila kasa bɛ bɔ. N'a tolila kasa bɛ bɔ. N'a tolila kasa bɛ bɔ furujugu tolila. Kasa bɛ bɔ. N'a tolila kasa bɛ bɔ a kanu jugu tolila. Kasa bɛ bɔ. N'a tolila. kasa bɛ bɔ jɛɲɔgɔnya toli la kasa bɛ bɔ n'a toli la kasa bɛ bɔ balimaya toli la. Aba an su ndem. E bɛ ka taa muso koli na. Jɔn de don fɔlɔ dɔgɔmani wa ou bɛ jɔn de ye? Alahu akibaru n bɛ ka n batɔma de ɲini depuis su kora ne bɛ ka batɔma ɲini fan bɛɛ fɛ n ye fan bɛɛ don ɲɔgɔn na n ma batɔma ye o tuma na e n'a bɛ ɲɔgɔn kalama n y'a wele telefɔni na fɛnɛ telefɔni fɛnɛ tɛ ka don ne yɛrɛ kamana ganlen don damanda ko ka ca fo ka dépasser a bi batɔma bi yɔrɔ yɔrɔ ne t'a dɔn. E tonton su kolen in na damanda ninnu tɛ sɔn. Aa batɔma dɔgɔmani nin ko in e m'a ye wa? Ne m'a ye. E m'a ye? Alahu akibaru la ilaha illallah. Ah damanda ko ninnu kɔni a ma nɔgɔn dɛ. Hɛrɛ don kɔni ah ni e m'a ye n bɛ bɔ ɲɛfɛla la n b'a lajɛ e fɛnɛ taa so dɛ su kora walayi n'a kɛra nin cogo la tan dɔrɔn somɔgɔw bɛɛ kamana bɛ gan taa so y'a mɛn wa n bɛ taa n b'a lajɛ sanfɛla in na tuguni. Awɔ ne yɛrɛ bɛ ka taa so. Awɔ taa so taa so joona. Awɔ. Allo? Ale e bɛ min? Ne filɛ i ka yɔrɔ la yan ne kun ye misali cɛ ma n ko n bɛ tila k'i sɔrɔ i ka yɔrɔ la. Ɔ na kɛ ne bɛ k'i kɔnɔ yan o. Ee Ali a ma se ka taga an fɛ yen nɔ ne yɛrɛ nan'i fɛ yen nɔ ne bɛ siɲɛ su na. Ahan. Ɔ i bɛna n sɔrɔ yan kɛ. N bɛna n sigi i kɔnɔ o komi i ka da sɔgɔlen don n bɛ n sigi i kɔnɔ kɛ i bɛna n sɔrɔ yan hali n'i ma pressé. Ok n y'a mɛn n bɛ n'i kɔnɔ. Ok n y'a mɛn. E tɛ ka na sisan wa? N y'a mɛn. A mana kɛ cogo o cogo kɔni na ne bɛna n sigi k'i kɔnɔ i mana yɛrɛ o yɛrɛ i bɛna ne sɔrɔ yan. Awɔ. Ni ma mɔgɔ sɔrɔ min bɛ tunya f'i ye mɔgɔ dɔ sara o ka tunya f'i ye ye n'a t'i ye. Tuma dɔ don tɛ wele don na ne ka ne kelen sigilen lajɛ ni duguba in na yan nɔ. Eh ne yɛrɛ tɛ se ka ne kɔnɔma dɔ ne yɛrɛ ma se k'o fɔ ale ɲɛna n t'a dɔn n bɛn'o fɔ cogo o cogo de la. Eh. Nkalon tigɛ maaw ye k'an bɛ taa denkuli la ka taa kanbele o i furu na sa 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 sa.